balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka da aw tulo kan o de k'a fɔ ko force barkhane ye dankari kɛ terroriste dɔw la Gao région kɔnɔna na. O sɔrɔla force barkhane ka opération de reconnaissance dɔ de hokumu kɔnɔna na. U taara bɔ pick-up 2 kan, olu tun falen don terroriste la. U ka fɔla k'u ye mugu wuli ɲɔgɔn na fo ka juguya, nka ko force barkhane sera ka u ka mobili ninnu neutraliser n'u ka hélico ye ani ka terroriste caman faga. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka finitigiw k'u ka convoi dɔw taara bali bombe bilala dɔw la an Sɔngo fanfɛla la. O bombe bilala 2 ninnu tun ye terroriste dɔw de ye, u tun bɛ ka ɲini ka bombe bila maaw ɲɛ. An ka mɔgɔ ninnu balilen o la, u ye mugu wuli ɲɔgɔn na, an ka maaw sera ka kelen faga o la, tɔ kelen o bolila. U ka bombe sinama in o yɛrɛ an ka mɔgɔw y'o minɛ ni ka taa n'o ye u ka yɔrɔw la. Ayiwa an balimaw, kibaruya min tun b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.